An mena kuna da solution me ne bela sa pour ga fila solution amena solution mina le na la sona boni okay wallahi amena solution donc ibitane birgine ko fala la sima do fana be bina na d'accord patron tala ya fama mera sa Musa Musa check la fama ide ko kay abe chugodi che Musa man ko de che nek la santé nyamoko le manda che par exemple on ko parler do maru depuis Alpha Clé a marché de ne y'a jɔ ma faamuya pare ne y'a jɔ cogo ma faamuya a kun kelen avion bɛ jigin a sanfɛ cɛ kabako ye dɛ i b'a faamuya don o don an bɛ kɛ président na dumuni kɛ palais kɔnɔ Malaisie bɔ a kalama sisan ATT nalen komi ATT kun t'a kɛ Musa Tarawele la ATT ma da mɔgɔ si la ATT ko ne ma ko ne k'a modifier ne y'a modifier ka dingɛ segin Bamakɔ palais jukɔrɔ fo New York i b'a kalama ko terrain bɛ boli a jukɔrɔ terrain boli terrain kuma ba jamanjan bani a tun bɛ boli a kɔrɔ a ba mun de tun y'a santé terrain sira in la ka bɔ Bamakɔ palais la ka taa Amérique palais la a tun b'a boli minute fila n ka cɛ o bannen kɔfɛ i bɛ ka nalen i bɛ ka kɔni ma da ATT la o i bɛ ka kɔni ma da ATT la fiyewu i bɛ ka kɔni palais modifier patron ni bɛ fɛ yan a bɛ yan kɛ patron ne ni sira kɛ pare an taga o taga santé la i t'a sɔrɔ ni cɛ ma labɔ an taga o taga yɔrɔ la nin bɛ bɛn a b'a labɔ yen patron kɔni solution ni n'o ni tora yɔrɔ ne bɛ baara bila i ma bamanan ye nkalonti ka mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ dɔrɔn ka mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ dɔrɔn o dun man kɛ a fɔ ɲɛnɛ ni cɛ mɔgɔ ɲɛnɛma tɛ a bɛ mɔgɔ ka baara tiɲɛ o bolo a gɛn ka bɔ u bɛ donc ne ye nkalontigɛla ye nkalontigɛla de a dun ko ale ye palais jɔ a tɛ palais ale sisan n bɛna ɲɛfɔ ne ye baara bila non i jɔ mɛ ni kuma ye patron lamɛn Bamakɔ palais jɔtɔ la i y'a faamuya i bɛ ka ko ka jɔ ko ka kɛ 95 étages wa étage 95 mais ne ye escalier 1000 de k'a la soden joli de b'a kɔnɔ soden chambre appartement soden 300 de b'a kɔnɔ appartement soden 300 ni ne y'a jɔ techniquement i b'a kalama parce que Bamakɔ palais filɛ nin ye ni san nana ne y'a modifier i bɛ ka ni san nana parce que sama ni bɛ ka ye i b'a faamuya ni san nana dɔrɔn palais bɛ to dugu jukɔrɔ de i y'a faamuya ni tile bɔra a bɛ bɔ kɛnɛ ma patron e kɔni tɛ baara la ne bɛ baara bila i bɛ ne ta patron ne bɛ baara bila ni parce que ni ne embauché ne ni se ka bɛn wa y'a ye kunkolo dɔ bamanan tɛ mɔgɔ fɛ n ka cɛ ne yɛrɛ dabila sa